Bismillah. Yandali manza. Ala niche. Bismillah. Kulu wallahu ahadu Allahu samadu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah. Ya Sabur. Ya Jarjara wal kiramin. Ala niche. Moriya fo o te moriya dɔn caman bɛ kuranɛ kalan o te kuranɛ dɔn caman bɛ bunna adamadenw wajulu o te wajulu kɛcogo dɔn a to n ka nin f'i ye bi Habibatu Konede a to ne ka nin f'i ye e bi Jarade a to ne kana yɔrɔ nin f'i ye sa me nin f'i ye Fatumata Zahra de i jɔ ne ka nin f'i ye Fatumata Jara Habibatu Konede maa ba de b'i lafiya buna adamaden ba de b'i tɔɔrɔ maa ba de b'a to i ɲɔgɔnnaw bɛ taa k'i to buna adamaden ba de b'i kɛ halala ye ale de b'i kɛ yɛrɛwolo ye yɛrɛwolo i ni su i ni tileniw la bi gɛlɛya jɔr'i ye Kabo kita kulu ani burofo kaya kulu ani kayaba Ne jelide Ne bora ngara ula kita Ne fo ngara yara Jeliya ma ngara ya folo Ne bo ngara yara Jeliya ma ngara ya folo Ne bolo be ngo ngara uye ya fajiri denima akato ne kan kanu ba fodoni ne dara moroke mina ne moroke miye ni ne bora filila ne moroke miye ni ne bora galuna ne moroke miye ni ne bora janayala ne moroke miye ni ne bora namarala ne moroke miye ni ne bora buna arambade jamfala Maliki Konate le grand marabout international Mali konobi ani Mali kokambi kanya fantauma ka ko jigiye ka faida duma ala kama ko kana na yɛrɛ ka to sigoro lo ku yɛrɛ mako dila kale ya di ala kama ne to hakile ko moriya bana o Neklo mo bana Arabu kan fola de katia ngakara mo mantia ki kange arabu kai ka alqur'ane kala o ma de tiara nga mami mi se ka ma bo frila moriko no ma mantia morike mi sona ka on bo frila inisu
min ma baye ala ka nafa na baraka ye abba bi fatwa bolo domina abba ko de ko Muhammadu keche ye kanya saba ko keche ye maligi ne pardon Habibatu Kone domina abitanya maligi aye segna kuma kele ile ka kika keche ye eko eka cheya esa ke barku sogono tagala eka cheya itake domina eka cheya itake kamalemba yala eka cheya kiba ke muride yala kamanifu sama kubo de ngono kamanifu sama kubo filikono kamanifu sama kubo stane bolo konati eni John kakande bolo eko fone Morikunda Ismail Dumbuya Tirike ana korofo na bade Morikunda eka mbogo do yiranela ne se ka nyeshi mi mabi mi bi wajulu ke ina ko e ba ke chugo mina mi be kuna armade mboko dela ina ko e ba ke chugo mina eko tigi yiranela malikono ati ala me nene Moroken yira ngona ala ninche ay ne be bonga so dili ya bi do ka yere ye ala ka ni bi benya na mo be maligi ko na ate nene ebinya ye domina ne dili ya kondana parce que ne be mi fo ka bonga so galote ne bi saramba de la de mananya iba de manache iba aga musokoroba nyuma noye on baye salute min soro wore te min soro momle te min soro du te min soro Habibatu Kone musokoroba nyuma ida sayaye itara academy tiko abe mona bila itara academy tiko abe yanka kurane de fanye abe yanka mawu wajulu abe yanka mawu bofulila abe yanka mawu so hakilila Kone jiri jara jiri ba jara sango jara mulko jara ane weta duwa da mele de ngana bawlanda kono te kele mina kono muso den tala amma bo mama ami doke ya rabiyama ala ka ala ya koso ala ki fora kira na so mo ga arjina kono lalla ya allah baba amara chokoroba nyuma anakali mane ya tara ngai feno to duma kule insanfe no e mori dembe sanu ka building maliki konati wasu inyo na uchela nejele ya biko su anifle mi terofo ki paranyo ki je no fo maliki wallahi bilay tere de bi chama na nga kono fo nyoko tala konati ifuru muso no esirifie Fatumata bintu Rasulullah abora jona abora bagade de musalla abora jona abora madara mela abora jona abora jara koro mimbi son kanya woli de umaka woli de unado akaso kasora tu fado atu bado jara koro de ebisra munye eko fone ne banyu monsoro do ala ibe ni bwamu ni ibo kai jara koro de ebe hami muna ne kurone do ni bodo ala yo dima jara koro kulubali de ebe hami muna na asoro ma bad dinja wori de umakula do ala kama kira kama ala yo ba udima ma fe kai rajeli ala ki moridinye ka tele ya tu krefe su anin kle ne ta fe ble e ka tama ne tele ke ngo ne ta fe ka fama e ma ble maliki konati ne ta fe ka yoro ja e la maliki konati bi amera mina malikono
kɔnɔ i bɛ taa Maliki ɲini baara yɔrɔ gɛlɛya sigida gɛlɛya nafoloko gɛlɛya banajugu gɛlɛya a bɛ maa min kan ni taamana ka se Maliki ma Ala y'i lafiya Maliki ayi ne t'a fɔ n ye kira ye dɛ nka i ye Ala ka maa ɲumanba ye Konate ne y'i kɔlɔsi Maliki dɔnni min b'i la i t'i yɛrɛ wusa kunna hadamadenw ma ja maa min bɛ dɔnni in dɔn maa min bɛ alikuranɛ dɔn maa min bɛ Ala dɔn ja i t'i ɲugu maa la Maliki min t'i ɲugu maa la i ka du kɔnɔ n'i donna ye i b'a fɔ Maliki i b'a ɲininkali k'a yɛrɛ sigilen na Ala ye nafolo min d'a ma Ala ye tɔgɔ min d'a ma Ala ye alikuranɛ dɔnni min d'a ma ale t'a yɛrɛ wusa ma o ma Maliki ja e ye mɔrɔ ye koyi ne y'i kɔlɔsi de ni ne taara jatigi ka so ni ne taara dɔnnikɛbaa ka so i bɛ wari di ne ma ne bɛ kontan i bɛ dumuni di ne ma ne b'a dun walayi i bɛ fini di ne ma ne b'a don kan na nka Maliki fɛn kelen bɛ yen i tɛ se k'o minɛ ne la i tɛ se k'o di ne ma o ye ko kɔlɔsi de ye Maliki pour mieux sauter il faut très bien reculer Konate i furumuso ne ye Fatumata Zarawu ye a ne ka denmisɛnninya a bɛ maninfinw fɛ kojugu walahi Konate n bɛ Jarakɛ fo ka Ba Kulubali fo ka Yagu fo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka laminiba n'a ka maaw fo u ni cɛsiri ka Fade b'i fo sécurité Zirakɔrɔ Dunfin Morikɛ ni ka baro de ye dɛ i kelen dɔrɔn de ta ye nin ye i ni maa si jɛ tɛ